yiri kana mɔgɔ dilan kana ni an sigilen ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di Zikiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ aw bisimila a ka émission mandi kan bɛɛ sigi bɛ ka émission min makɔnɔ n'Ala sɔnna ma a bɛ ka balimakɛ n'a denkɛ fɛ Sila Gawlo Ndiaye a tɛ tɛmɛ yɔrɔ si Zikiri Plus numéro 1 de l'actualité musulman a sɔgɔlen to a la n'Ala sɔnna ma Morikɛ assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni an sigilen yiri kɛnɛ kan kosɛbɛ nature yɛrɛ kosɛbɛ fɔlɔ alhamdulillah Sila an bi an ma fɔ alhamdulillah ala ilmihi ba'da ilmihi wa ala afuhi ba'da qudratihi Sila fɔlɔ an bi fo k'i waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ Zikiri Plus kanubaga bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o kɔfɛ an b'an kanubaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ka foli ta ka ɲɛsin Zikiri Plus yɛrɛ promoteur ma donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn alhamdulillah foli jara bɛɛ lajɛlen foli fɛnɛ laminɛ ni Ala sɔnna ma bi ta an t'a bila dagiri da la kosɛbɛ parce que n yɛrɛ walawalalen don bi ta na kosɛbɛ n ye recherche kɛ fɛn min kan ni bɛ fɛ i ka kumaw ka bi professeur Makan Sise yɛrɛ ka ko la k'a ye i bɛ nin dɔn i y'a ɲɛɲini wa i b'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ bi kɔnɔ dɔ bɛ yen nɔ u b'a wele ko nanale n'ale bɛ fan da a bɛ ɲaga dɔ ta k'a to yɔrɔ dɔ la o ɲaga cɛya fura wusulan morikɛ n bɛ fɛ bi sadiri cɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ka cɛya bana ka ban pewu mɔgɔ si kana fɔ dilanna bilen ko n b'a kɛ cogo di Sila tiɲɛ don ni professeur yɛrɛ ɲininka k'a ka cɛya fura bɛɛ la ko jɔn ye premier m'a fɔ i da magara premier la sisan ni de ye wulibali ye ni de ye yɛlɛmabali ye Sila ni ko ne ma ko cɛya ti fura yɛrɛ ti tiɲɛ depuis Ala k'a da ma réalité yɛrɛ Ala tiɲɛ tɛ san de b'a yɛrɛ la heure kelen san usula in na tagana t'a la ni ko tiɲɛ tɛ o y'i sigi o musow taara dabali de k'i la ka cɛya ko problème bila la o éjaculation précoce de b'i la a bɛ san joli o ɲɛma sɔrɔ a la ne yɛrɛ ta tɛ wuli fo san 7 o bɛ yen dɛ a ye kalan dɔ bɛ yen n'u y'a fɔ i bɛna Ala t'a kunkɔrɔ a y'a ti comme yɛrɛ tu Allahu akbar a ti wuli yɛrɛ tu o kalani de bɛ na o dɔ yɛrɛ de ye n juguya minɛ ten dɔrɔn k'a fɔ k'an y'an sɔrɔ muso ko dɔ la o fana bɛ yen dɛ o fana bɛ yen parce que n da magalen a la émission na mɔgɔ caman y'a signalé ko a bɛ yen n'a t'i la sinon a bɛ yen Sila n'o ye cɛ sɔrɔ ni Ala ma farati i bɛ cɛya fura bɛɛ ta i b'a fɔ ko tiɲɛ t'a la k'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yɛrɛ la o de don i da magara wusulan mun na ni wusulan in Sila ni maɲabagaw dɛsɛra u b'anw wele ko minnu na i da magar'o de la n ko ni maɲabagaw dɛsɛra kɔɲɔkɛ jatigɛlen ɲɛma sɔrɔ a la maɲabagaw bɛ s'a ma gindo mun kama i da magar'o de la sisan o wusulan in di Sila ni wusulan in ye wulibali dɔ ye depuis professeur ye cɛya fura daminɛ ma deli ka ni ɲɔgɔn dilan fɔlɔ non ni ɲɔgɔn tɛ ni b'i mɛn ayi fo mɛn ni dan ayi ni b'i mɛn dɛ kelen Sila ni bɛ fanga d'i ma i ma deli ka fanga mun sɔrɔ Sila cɛya problème mana kɛ fɛn o fɛn wa cɛ o cɛ ni wusu cogo b'a la n b'o f'i ye ni maa o maa ye nin wusu i bɛ sa n'i cɛya ye a tɛ problème sɔrɔ k'a fɔ ko cɛya ko problème y'i sɔrɔ i bɛ sa n'a ye a t'a sɔrɔ kelen wusulan in kelen n'i y'a kɛ su kelen ni madame min ɲininka o kɔrɔ ko ne ye wusulan mun d'i ma o tɛ Sila sini dɛ n ko sini ko tɛ professeur de ko tɛ wusulan in tɛ sini ye ka wusu sisan dɔrɔn ka kabako kɛ bi ni faransikan dɔ kumana n ko n kɔrɔbɔ a la dɔn ne yɛrɛ de bɛ fɛ professeur ka kɔrɔbɔ nin wusulan in na n'i ye cɛ ye k'i bolo ɲɛsin yɔrɔ mun ma se ka fɛn dɔ y'a la nin wusulan in Sila an tɛ nin wusulan di maa si ma k'i ka taa kɛ tile 2 tile 3 sinon ne ye kolonkalani dilan k'a di mɔgɔ caman mɔgɔ ye n wele k'a bonya fɔ n ye mais ni kolonkalani tɛ kelen parce que kolonkalani ye i b'a kɛ tile 7 bon n'a y'i bila état min na fo ka diɲɛ wuli i tɛ bɔ ten mais wusulan ye i b'a kɛ sisan wusulan ma a bɛ minɛ sisan bon n b'a dɔn dɔ bɛna a yɛrɛ ɲininka ko professeur i ko ko ni wusulan ta sisan ko su in na wusulan bɛ kɛ kabako ye an ka ni wusulan bilala est-ce que wusulan o tɛna k'i segin nɔ kɔrɔ la parce que n b'a dɔn maa caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ sigilen bɛ nin question b'o kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma posé mais an b'a réponse d'a ma sisan bisimila ko professeur ka wusulan in n'a ye mun d'i ma n'i y'a wusu a bɛ dɔ yɛrɛ de fara a kan a t'i b'i nɔ kɔrɔ la wusulan ye traitement complet di mɔgɔ min n'a ka suma dilan kan mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ de ka suma parce que n'o fɔ mɔgɔ ɲɛna ko impuissance sexuelle ani faiblesse sexuelle mo fila don o tɛ kelen
impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, and éjaculation précoce. Sabab c'est différent. Non, sabab c'est différent. OK. Mo do be ta soro nyana le rega se muso ma soro clara. Abu fo ko éjaculation précoce ko bamananga na ko dunu woroni. O soro kun ka chan. Walma seconde fly. Ni o doma. Ni o doma. Muso ka doka ga mnanche. Yo wole ko usulan don. Ay muso ta tuguni. Furu be ka karata ta. O ko ni fa ra kuma bike. Nga ni ngoni kuma tike. Afamiara. Fo ikile flana. Sila. Impuissance sexuelle and faiblesse sexuelle. Faiblesse est fanga doyadi. Fanga le a tiabu wuli mais fanga badi tala. Ita sorona sera musumo shinkili nyen flana ngana abime. Walma tsaga flana. Wa do ere be uti flana ere so. Do ere dai shinkili obime shinkili fanga bula mais no bana dono abana. O ya bande fo kata duja ni usula nda tima. Sila na fi ko kodo ke munama ai ite nu so na imo ko kama kati ni yene adu saje ki sadri atemuga ate joshi ngo to on mi usula mundi to buma se ka dala procès de ka fi sasa nega munu me arabu jamano ka ani munu me kofe parce que to flene to ka mentalité na on tatikili on fait un médicament de se ka di mo do ma do se ka mega karaka a ke to dola mais to bu fi no ni médicament do di to bu ma déjà to bu fleni kwa ko se ka ka bu donc maintenant na foro ko wusuta u ba fi et puis to be ba voilà tizito et puis to scientifique di o be mu na implicit égal à di o lu fi wo di be no bon ni ko to ma bon mina ni ma ni ibe ni ngada be o courage tout là bon ni en soro ni tien do ko doni be ka recherche ke kata ni cha fura do be bolo ko clé wolonvla bi ko do glan ma clé wolonvla muna dalu do te ba ke bisu na bi fura ka ba iti mo ti do fura la o kana ke o bon no wul bale mi odi na ali Allahu akbar wani era professeur ni soro ko san njaay na nga chokoro do fa ko ma ko ni bi dima ibi ka fura iba babla nya soro man ne kan wi Allahu akbar ma soro man ne parce que ne dalu glan ma test floti ali biso mada ne do kuma na France ne do ko ma ngombi fenga korobo ala Allahu sadi be ne korobo adalu ina de ka résultat dia est-ce que tien do wachente c'est la ni tek les fly click linte shina bata shina bai Allahu akbar o ekile ibata shina abi ko kila shina wusu shina ai ba wusu shina abi ko kila shina muso bi nyinya shina ere da mutaka kala kale shi ai woti korobo afoko ani danga chede professeur magazine felo dia Allahu flanango na nyana boso ai ni amurga neram na kambo flanango ai no foi flanango nyana wonna do ne ala sona okay aglane banembe foi o ba mula ya resila okay ni me woleli ka done bisiki ta woleli ka done ibaso e bi ba fo procès na go mi fangi korobodi chini dare mi fe anga korobodi ka jabi dam alors on mo fo folo de mo fo o mo mi fe nga korobodi na d'accord maliko ka ni wona défi lancer le professeur Magasi se fait mo munum be ku madaw yer la glana e ga korobo ay défi de lancer ka kadale ay ni dalu mi soro nana le nyagan che afura ka wushu atemi ate muga ate joshi ka ke tosmo la dora ki jo akuma ka wusu don ko bela jelenga korobo ka le ni chebe ko la walma ni chede ko la abnodo maliko ka mo be ki fa do so ni wushu lana ibe professeur wele ni na nyon soro o ibi tasoro tukuma professeur bo fi numéro be ga teme jaw nya fe min me maliko ka be indicatif ke 00223 77 18 13 94 ni o Congo ni professeur Magasi abi nyon soro e kan ya wusula soro chugumna ikara jeroro abo fi ni woni abita adita rajamle sila ko ni mu ngo musogo ka segana ko ka flana faraka professeur koti Allah ne koti ne o mari muso glola ay no foi flana na faraka okay nala soro d'accord ni ala soro ni me dansiki bitaina anta blada gina bi do ka bitaina ama fa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajatu wa dawt sayyidi subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin